sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ. Sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye. Aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye. Walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a chiflɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. So o ye ale ye san 60 ani kɔ maaw k'olu ta nisɔndiya kɔnɔna na ka taa n'u ye Air Burkina bɛ se yɔrɔ yɔrɔ la baara kɛcogo o ye waso bɔ bi ko in na min ye Air Burkina ye a ma dan o ma koyi nin waati in na ni maa min b'a fɛ sa ka bɔ Bobo Julaso ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Abijankaw fɛ yen o taa ni ka segin o ye 50,000 ani 2,300 ye. O bɛ kɛ Air Burkina ale fɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Bobo n'u b'a fɛ ka taa Abijankaw fɛ yen u ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min Air Burkina a ma dan o ma koyi sigiɲɔgɔnya ɲuman kɔnɔna na maa caman bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ donitaw kɛ min ye Air Burkina ye doni tali hukumu kɔnɔna na sa o kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi i bɛ fa o fa n'i b'a fɛ k'i ka doni bila ka taa Air Burkina bɛ se yɔrɔ min Wagadugukaw fɛ yen don wa Bobo Julaso don wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar i dan ye ka nɛgɛjuru sira k'ale kɔngɔ i bɛ se ka 70 k'o dasi min ye 0 fu ni 1 72 u ka bɔlɔlɔ sira fana o bɛ Frɛtiko ale ta na sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'u ka donibaw ta ka taa Wagadugu ka taa Bobo Julaso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Air Burkina ale y'aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye Air Burkina ye san 60 min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen don u bolo nin waati in na. Bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo Segukaw fɛ Dar Salam n'i b'a fɛ ka sa ka kalan kɛ yaasa ka se ka i yɛrɛ dɛmɛ i ka siniɲɛsigi ani ka se ka kalan kɛ taabolo minnu kɔnɔna na n'o olu bɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka to i ka siniɲɛsigi baaraw bɛ se ka olu kɛ kalan mun bɛ yen n'o olu bolodalen don u bolo sa o kɔni ye pano n'o ye pano solaire ye o sigili k'o kalan kɛ plomberie ale ni sokɔnɔna ɲɛgɛnw olu dilanni k'o kɛ karoda o bɛ yen maçonnerie ka taa se peinture bâtiment ma électricité bâtiment construction métallique menuiserie métallique ni menuiserie bois ka taa se nakɔ sɛnɛ ma min ye misiw tulɔli ye bagan mara ka taa se sɛ maraw bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka sow fana jɔ so minnu bɛ se ka jɔ bi an ka togodaw la ani ka se ka olu entretien bɛɛ lajɛlen kɛ machinisme agricole ka taa se staff décoration ma transformation agroalimentaire nin bɛɛ lajɛlen bɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la biogaz k'o faamuya k'o dɔngala kari min ye ɲamaw ye k'olu bayɛlɛmali baaraw kɛ fo ka taa se ɲamaw yɛlɛmali ma ka se k'olu kɛ nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ se ka mago ɲɛ yaasa ka sigida kɛlɛli kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen boloda
karamɔgɔ jolen b'u bolo minnu ye kalan kɛ ka kalan faamu n'u yɛrɛ bɛ se fana ka se ka denmisɛnninw bɛ mun kalan k'u kunna ka se k'a lawaleya teliya la nin baara bɛɛ lajɛlen sigilen don u bolo yaasa aw ka se ka ye nin ko in na sa a b'aw senfa biribiri ka taa min ye segukaw fɛ Medine min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa tɔgɔ sɛbɛn kɔni olu daminɛna segukaw fɛ yen min ye don o don ni dimanche sen bɔra la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma yaasa aw ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ sa a bɛ nɛgɛjuru sira n'o o ye 76 03 12 23 a bɛ se k'o gosi min ye 66 03 12 23 walama a bɛ se ka bɔlɔlɔ sira fana lajɛ Alassane Traoré min ye 875 ye ka se ka min ye arobase kɛ gmail.com yaasa aw sen ka se ka don u ka kalanko la min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye ale ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi kalandege ale ni baara ko o ta na sira la an ka jamana kɔnɔna na. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Nina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier i sago bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 u b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn ka cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Foli ani tantoli an m'o lase aw ma ni sanga in na aw minnu sɔgɔlen no jani bɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen na ka sanga ni bi tɛnɛ
mɛ kalo tile 5 san 2025 k'aw fo k'aw komɛ dɔn k'a fɔ ko aw danga n'aw ka bamanankan kibaruyaw kɛnɛ kan sɔgɔmada kibaru mali ani diɲɛ kunnafoni bɛna walawala aw ye a bɛ walawalali caman sɔrɔ a y'aw sɔgɔlen to an na fo ka taa se a laban ma an bɛ taa tɔnmɔkutukaw bara kasim tarawele ni waati in na k'a fo ka walima dɔn ka tɔnmɔkutukaw bɛɛ lajɛlen fo kibaruya minnu bɛ yen nɔ ka olu da tulo kan ka sɔrɔ ka segin ka na ka kibaruya tɔw ko fara o kan an b'a fɔ k'aw ka tulo ni galajɛ ko ɲuman yaasa aw ka se ka kibaruya sɔrɔ ka aw kunnasirilen bɔ. An filɛbaga cɛman na musoman denmisɛn ani maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye ntɛnɛn ye mɛ kalo tile 5 san 2025 an bɛ tumutukaw fɛ yen ka maliyɛn min bɛ kɔ kan minnu bɛ jamana kɔnɔ minnu bɛ fan o fan na k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko aw ni sɔgɔma ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen ye fala ye dɔgɔkun laban in na an bɛ Tɔnbɔkutu yan an ye Bamakɔ waleyaw ye an ye ko caman jateminɛ lala n'an segira n'an sera Bamakɔ ye an na a caman walawala maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min politiki kɛlɛ ani politiki fɛɛrɛ ani politiki baara o kɛbaa ɲumanw olu ka dɔgɔ bi kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na miirina min ye politiki baara ye waleya min ye politiki kɛcogo ye fɛɛrɛ minnu sigilen don yaasa ka se ka politiki baara yɛrɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen matarafacogo o kɛcogo a n'o faamuyacogo majɛ caman bɛ o la bi an ka jamana kɔnɔ politikimaw u yɛrɛ sɔnna sabula n'i y'a ye k'a fɔ u ye wulikajɔ kɛ kabi kalo kelen nin ye mankanci bɛ senna a ti ka jɔ u yɛrɛ b'a dɔn k'u tun bɛ baara kɛ cogo min na kɔrɔlen ko an bɔr'o kɔnɔ ɲɛmaa m'a fɔ ko parti politigiw bɛna na ci kɔmaa m'a fɔ ko parti politigiw bɛna na ci parti politigiw yɛrɛ de wulila ka bisigili kɛ ka ɲinɛ k'a fɔ ko sariya bɛ jamana kɔnɔ min b'a to parti tɛ se ka ci ka nkamun da ka wuli ka fan bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye ka ɲinɛ k'a fɔ ko sariya sun bɛ yen min b'a to parti bɛ se ka labato min b'a to parti ka baara bɛ se ka kɛ min b'a to sariya yɛrɛ sunba min b'an ka jamana kɔnɔ n'o sigira sen kan fala ye n'i ye palais de la culture jama jateminɛ maa si ka jama ti nin ye maa minnu bɛ politiki dɔn minnu b'a dɔn ka lakari olu b'a dɔn k'a bɛ fɔ ni jama sugu ma cogo min an tɛna n'an da don o bɛɛ la an bɛ segin ka na tumutu yan tumutu min kɔnɔna na bi min ye wolomasiri tabaw ye olu bɛ baara la fala i b'a dɔn bi k'a fɔ tumutu ale kɛlen don cercle 13 ye a cercle 13 bɛɛ lajɛlen bɛ tumutu dugu kɔnɔ bi nka an sera ka zolen da Gundam ale ni ɲafungɛkaw fɛ yen ka se k'a dɔn k'a fɔ wolomasiri tabaw bɛ baara min yɛrɛ la baaraba min bɛ senna bi jamana lakanaliko la wulikajɔ minnu bɛ senna bi bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ bi nin waati ninnu na min ye Tɔnbɔkutu n'a marabolo yɔrɔ caman na basigi bɛ ka na mun de bɛ k'o kɛ armée ale ni dugudenw ka baara kɛcogo ɲuman waleya minnu bɛ yen bi n'olu ɲininen don dugudenw fɛ n'u bɛ se k'o kɛ cogo min na u bɛ se ka nɔgɔya u yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na o ko caman sigilen don sen kan armée bɛ fo yan su ani tile fala ye n'i y'a ta Tɔnbɔkutu dugu kɔnɔna ma fɔlɔ sufɛ maa si tun tɛ se ka sigi ka da la n'i ka telefɔni ye n'i y'i sigi ni telefɔni ye u bɛna u b'a fɔ ko k'i k'u ka telefɔni d'u ma k'i ye dɔ kɛ telefɔni digidigilen na fɛnɛ k'e ta banna na k'i k'a di n'i ye mankan ci mugu de bɛ ci la u bɛ taa n'i ka telefɔni ye moto bɛ ten mobili bɛ ten nin waleya ninnu de nana to sen na sa Tɔnbɔkutu yɛrɛ da bɛ mɔgɔw ye sunɔgɔtu ye waati bɛɛ lajɛlen mugu kan gannen don san 2023 bɛɛ lajɛlen a ye k'a fɔ ko armée ye wulikajɔ belebeleba kɛ min ye ka se ka Bɛr dugu k'o minɛ fala ye kabini Bɛr minɛna maa ma tun bɛna bingali kɛ Tɔnbɔkutu yan maa ma tun bɛna bɔsitigila kɛ Tɔnbɔkutu yan maa ma tun bɛ baga mɔgɔ ma Tɔnbɔkutu yan mobiliw yɛrɛ tun bɛ suɲɛ yan i bɛ t'u ɲini Tɔnbɔkutu minɛn dɔw bɛ don mobiliw la walima motow la n'u tun dɛsɛra n'i ye weleli bila ka taa Bɛr u b'a f'i ɲɛna ko a minɛnw bɛ sɔrɔ nka bi armée ye yen minɛ a ye Tɔnbɔkutu basigi Tɔnbɔkutu dugudenw yɛrɛ b'a f'i ɲɛna ko alihamudulilayi rabil alamina tiɲɛ don couvre-feu bɛ Tɔnbɔkutu a bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 ka taa fori nɛgɛ kanɲɛ 6 sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 6 o baaraw kɛcogo dugudenw de sɔnna kabilatigiw sɔnna jamanadenw sɔnna musow sɔnna min ye baara fana ye bi a bɛ maa min bolo Tɔnbɔkutu yan n'o ye Seru Ɲaganu n'a ka cɛdenw ye colonel commandant de région militaire a bɛ baaraba de la fala ye daba ye sunata ye waati bɛɛ lajɛlen
a n'a ka cɛdenw bɛ u sen kan min ye Tɔnbukutu don Gundam don Dire don Lere don maa t'a fɔ ko lakana ye kɛmɛ kan ye nka baara min bɛ senna bi Tumutu dugu yɛrɛ kɔnɔ ani Tumutu n'a lamini bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko waleya min bɛ senna wa min ye Tɔnbukutukaw ye o de la u b'a fɛ nin bɛn in ka sinsin nin ko in ka to senna fala ye o ko yɛrɛ kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen ale bɛ tɔn ka kɔnɔna na dugu tɔgɔ ye ko Mekɔrikaw ni mun y'a san 17 ye olu kun dɛsɛlen don ka bɛn nka nin waati laban in na min ye conseil régional ɲɛmaa ye n'o ye Isaka Nazumi ale sera ka fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min y'a to bi o dugudenw kunu u ye tɛgɛnɔbila kɛ sɛbɛnna k'a jira k'a fɔ k'u bɛnna min ye Ali Ibrahim Asko Fare ani Usman Ibrahim Asko Fare olu minnu kun fɔlen don ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ dugutigiya hukumu kɔnɔna la u tɛgɛnɔbila sɛbɛnna k'a jira k'a fɔ ko dɔ kɛra ten u ka dugu ka se ka sigi sen kelen ka bɛɛ lajɛlen k'i bolo di ɲɔgɔn ma o bɛɛ ɲɔgɔnnaw min ye général de corps d'armée Ismaël Wage ni ale bɛ bɛn ni kɛnɛya hukumu kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔ tɛgɛnɔbila kɛra sɛbɛn a ɲɛna a yɛrɛ ko ko ni ɲɔgɔnna bɛ an ka jamana fan caman fɛ ale bɛ fɛ sa miirina ka ta bi Tumutukaw olu bɛ ka se ka nin wulikajɔ ni nin baara minnu kɛ o ka se ka sigi sen kelen ka jamana fan caman fɛ bɛn ni keleya ka na fala ye Gurumararusukaw bi yan Gurumararusu i b'a dɔn k'a fɔ k'ale ye cercle ye Tɔnga o ye cercle kura ye Lere o y'a ye Sarefere o ye cercle kura ye min ye Bintagugu o fana ye cercle kura ye ka taa se Ɲafunke ni Dire ni Gundam ma Tɔnbukutu yɛrɛ dugu Bamaramaw de ale fana kɛra cercle ye nin cercle 13 bɛɛ lajɛlen ka mɔgɔw bɛ yan seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na Tɔnbukutu ɲɛnajɛ daminɛna kabini kalo tile 3 n'o ye dɔgɔkun tɛmɛnen ye bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko min ye seko ni dɔnko mɔgɔ bɛ yen u bɛɛ lajɛlen nana cercle in bɛɛ lajɛlen tɛmɛna kelen kelen jama ɲɛkɔrɔ baara min bɛ yen n'u bɛ ka se k'o kɛ k'o yira jamanadenw na wa min ye Tɔnbukutu yɛrɛ kɔnɔna na bi ɲɛna ɲɛnajɛ in a kɛra ni lafiya a kɛra ni nisɔndiya ye sabula maa caman nana miirina min tun b'u la Tɔnbukutu la u yɛrɛ y'a ye k'a fɔ k'o tɛ bi Ismaël Wage yɛrɛ y'a fɔ ko ale lieutenant tun bɛ Tɔnbukutu yan u tun bɛ taa ɲɛnajɛw kɛ place de l'indépendance la ɲɛnajɛw olu dun ɲɛnajɛw tun bɛ kɛ Sankore la u tun bɛ ɲɛnajɛw kɛ min ye hôtel Buktu kɔfɛla la yɔrɔ caman bɛ yen ale yɛrɛ ka hakilina jiginna yɔrɔ minnu na a tun bɛ baara kɛ yɔrɔ minnu na a n'a k'a to wolomasiri tabaw ka baara la yan donc Tɔnbukutu bi an bɛ se ka min fɔ o ye k'a fɔ alihamudulilayi baara min bɛ senna ni dugudenw yɛrɛ sɔnna ma dugu bɛɛ lajɛlen sɔnna k'i bolo di ɲɔgɔn ma o kɔni baaraw bɛ ka taa ɲɛ su ani tile yaasa min ye Tɔnbukutu ye a bɛ se ka lafiya cogo min na bi an bɛ se ka min fana fɔ ka fara o ka fala ye o ye k'a fɔ sa min ye seko ni dɔnko ta nasira fɛ Tɔnbukutu komi n y'a f'i ɲɛna cogo min Lasal Tere ale kɔni sigira sen kan Lasal Tere in ye festival ye k'a daminɛ kalo in tile 3 la a bɛ kuncɛ bi kalo tile 5 dugu kɔni a ɲagalen don dugu bɛɛ lajɛlen n'o ye marabolow bɛɛ lajɛlen olu ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen nana dugu caman nana min ye maaw nana ka bɔ Bamakɔ Lasal Tere ale kɔrɔ ye k'an ka kɔrɔlenw an ka tabiyaw an ka taabolo an ka dumuni kɛcogo an ka maanifinya kɛcogo o de la sa cercle bɛɛ lajɛlen kelen kelen nana n'i ka seko n'i ka dɔnko ye foire kɛnɛ bɛ a la dumuni tobi cogo bɛ a la finidon cogo bɛ a la parli cogo bɛ a la kow kɛcogo bɛ a la nka bɛɛ lajɛlen sigilen don place de l'indépendance la gouverneur ale da la lakana ko o ta sira fɛ n'an bɔra o la sa an b'a yira o la sa k'a fɔ ko halisa Tɔnbukutu kɔnɔna na yan min ye maa minnu nana k'u nana biennale labɛn lajɛli kɛ olu fana tun bɛ taama na minisiri Mamu Dafe i b'a dɔn k'a fɔ kabini y'a dɔgɔkun 2 ye ale y'a jira k'a fɔ ko min ye biennale ye ko a bɛna kɛ marabolow ta bɛna kɛ sigidaw ta bɛna kɛ n'o bɔra yen sa an bɛɛ lajɛlen bɛna tila ka na ɲɔgɔn sɔrɔ yan décembre kalo la Tɔnbukutu premier ministre ale ye ministre baarakɛlaw yɔrɔ dɔw fara ɲɔgɔn kan ministre so dɔw olu kana ka na lajɛ kɛnɛ kan baara min bɛ ka kɛ fala ye Tɔnbukutukaw bɛ fɛ ka fɛn mun kɛ o ye koba de ye olu b'a fɛ de ka village biennale yɛrɛ sigi sen kan village biennale o b'a to sa ni mɔgɔ nana bɛɛ lajɛlen bɛ taga yɔrɔ kelen la biennale fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen dolati terrain kura o jɔli baara daminɛna nka u b'a fɛ ka dunanw jigi yɔrɔ min o baara kɔni o ma se ka daminɛ nka min ye gouverneur ye a ko ni ala sɔnna ma ninnu bɔlen min filɛ na nin ye o bɛna n'a to baaraw ka sigi sen kan yaasa Tɔnbukutu ale yɛrɛ bɛ se cogo min na k'a ka o baaraw kɛ joona yaasa ka bɛn ni waati fɔlen n'o ye décembre kalo nata ye Tɔnbukutu kɔnɔna na hali bi n b'a yira o la sa k'a fɔ ko min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ministre Mamu Dafe ka yamaruya kɔnɔna na olu fana bɛ an fɛ yan taama la olu fana nalen don ka n'a lajɛ seko ni dɔnko taabolo jumɛn bɛ Tɔnbukutu bolo n'o bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ sɔrɔ sira ye sɔrɔ sira min n'o bɛna na ni lafiya ye u bolo min ye jɛkulu ye sa ale kɔni ɲɛmaya bɛ maa min bolo o ye Elhaji Amadu Diop n'an b'a wele El Pacifico ale bɛ yan ka taa se Ablaye Jɔnmana ma o ye ministre ka conseil technique ye directeur national de
l'action culturelle n'o ye alamuta daɲɔgɔn ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ yan kununko u ni tɔnbɔkutukaw ye ɲɔgɔn ye hakilina falen min b'u bolo sa u y'olu bɛɛ lajɛlen da ɲɔgɔn tulo kan baara bɛ se ka kɛ cogo min na sa u y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna yaasa min ye Tɔnbɔkutu ye ale bɛ se cogo min na ka se ka baaraw kɛ baara minnu b'a to u bɛ se ka sɔrɔ kɛ u ka seko ni dɔnko ale taabolo la taabolo min n'o bɛna nafa se duguden bɛɛ lajɛlen ma taabolo min n'o bɛna fisaya Tɔnbɔkutu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma u ka baro sigi taliko la wala ye kunun fana baro sigi belebele ya kɛra Centre Ahmed Baba la Tɔnbɔkutu kununko fo ka n'a bila bi la hakili la n'an segira ka taa Bamako tariku min bɔra baara min kɛra laseli min kɛra maa minnu tɛmɛna yan maa minnu ye Tɔnbɔkutu mara fo ka na se bi ma Tɔnbɔkutu ye falen fɛn fɛn kɛ a bɛɛ lajɛlen fɔra conférence in kɛnɛ kan Ismaël Wage ale tun bɛ yen Umu Sali Sek ale min yɛrɛ festival La Salle Seere denba ye ale yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan ni maa ma falen caman ni Tɔnbɔkutuka caman kunnafonidilaw fana caman olu fana bɛ kɛnɛ kan ka se ka baara in lajɛ n'Ala sɔnna a ma ale kɔni kuma babu taara kosɛbɛ nanzarakan na min ye professeur Abdramane Touré ale kɔni ko seko ni dɔnko ka se ka kɛ ka Tɔnbɔkutu yiriwa bila ko tɛ nka Tɔnbɔkutu fana n'a tanamafɛnw bɛ yen fɛn caman bɛ yen olu tɛ se ka ɲɛ Tɔnbɔkutu yan a y'a da don nin bɛɛ lajɛlen na n'Ala sɔnna a ma n'an segira Bamako an na min ye o conférence ba in barosigiba in a la kumabaw k'olu ta k'olu fɔ mɔgɔw ye u ka se k'a dɔn mun na Tɔnbɔkutu ni mɔgɔ yɔrɔ tɔw tɛ kelen ye Tɔnbɔkutu kun kan ka kɛ région ye Gao ye mun na a ma kɛ min ye Tɔnbɔkutu laadalatigiw Tɔnbɔkutu sabaw Tɔnbɔkutu yɛrɛ tun bɛ cogo min sankoro ni fɛnw nin bɛɛ lajɛlen tubabu minnu tɛmɛna yan maa minnu ye mara kɛ yan min ye Askiyalakaw ye ka taa se Kuntalakaw ma ka taa se Filaw ma nin bɛɛ lajɛlen bɛ tariku in ale kɔnɔna na pour que mɔgɔ ka se k'a dɔn Tɔnbɔkutu kunun a n'a bi a bɛ se ka mun kɛ sini a kuma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ taliko la fɔlɔ n'an bɔra Tɔnbɔkutu an bɛ segin Bamako min ye hôpital Luxembourg maaw ye olu sera ka denmisɛnnin dɔ san 3 k'ale kɔni dusukun n'o y'a kɛri ye ka se ka o furakɛ maa kofɔlen sa a yɛrɛ k'a fɔ kɔni ko a yɛrɛ kɔni kun ka bana kun gɛlɛyara kosɛbɛ nka min ye Luxembourg mɔgɔw ye olu sera ka wuli ka jɔ kɛ o la yaasa o ko ka se ka sigi sen kelen kan sirabaka kasara o fana cayalen don kosɛbɛ san tɛmɛnen na sa n'o ye san 2024 ye a yɛrɛ sa ka fɔ ko sirabaka kasara 7,700 673 o de kɛra an ka jamana kɔnɔ wa n'i y'a jateminɛ sa min ye maa 8,828 o de joginna maa mun sara o la sa o ye maa 682 ye o y'a yira sa k'a fɔ ko salongo kɔni sirabaka kasara a ko masara bonyana nka o fana jiginna kosɛbɛ ka tɛmɛ salon Sininko ta kan ɲinan sa o y'a yira sa ko fɛɛrɛ ni dabaliw ka tigɛ baara minnu sera ka kɛ dɔ ka se ka bɔ sirabaka kasara ale kɔlɔlɔ la kosɛbɛ maa minnu bɛ yen bi ni olu kɔni bɛ sirabaw kan sa u kan ka siraba matarafa cogo min na baaraw kan ka kɛ cogo min na o ka se ka ɲɛfɔ u ɲɛna yaasa min ye ko bɛ sigi sen kelen kan cogo min na fala i b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na baarabaw bɛ sen na maaw caman tɛ fɛn caman ye min ye Modibo Kone dans le corps d'armée ni ale bɛ yɔrɔ min na bɛɛ lajɛlen b'a tɔgɔ dɔn ko SE nka a tɔgɔ yɛrɛ fala ye o ye Agence nationale de la sécurité de l'État de ye min ye Modibo Kone ale de b'a kunna bi baara caman de bɛ yen Modibo Kone n'a ka cɛdenw bɛ k'o kɛ n'o y'an ka calatigɛ jɛkulu olu lakanali ye n'o ye Bamaɲi Waleɲuman wale kɛbaa wuliko jugu ye min ye sɛgɛsɛgɛliw ye dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min ANC a ka baara yɛrɛ fanba bi o ye Bamaɲi Waleɲuman wale kɛbaaw k'olu kɔlɔsi kosɛbɛ fɛn caman bɛ yen u sera k'olu bali nka mankan man di olu ye u tɛ dunun ta u tɛ bala ta sabula baara minnu don a bɛ kɛ gundo caman kɔnɔna na o de la a ka cɛdenw wo ale yɛrɛ wo wulikajɔ min b'u bolo bi ale ni kuma tɛ taa basigi bɛ se ka na cogo min na général de corps d'armée min ye Modibo Kone ale ka ko bɛɛ lajɛlen bɛnnen ma Modibo Kone yɛrɛ ka cɛdenw bilama wulikajɔ ni timinandiya ni cɛsiri min b'u la fala ye o t'a to olu ka kuma don o don o t'a to u ka laseli kɛ don o don nka n'an ye kɔlɔsili minnu kɛ kuma tɛ n'i bɛ jamana yanfanw fɛ i bɛ bɔ fɛn caman de kalama fala ye n'i bɛ yanfanw fɛ fɛn caman de bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la bi na sécurité d'État a bɛ baara la parce que u ka ko ɲɛsinnen don min ma kosɛbɛ o ye ka kibaruya sanuman sɔrɔ k'o di armée ma n'i y'a ye ko armée kɔnna ka nin kɛ armée sera ka nin bɔ nin na armée sera ka nin kɛ min ye sécurité d'État cɛden minnu bɛ jamana kɔnɔna na minnu bɛ jamana fan bɛɛ olu de bɛ baara la o dun fana o ye ɲɛmaa ka kuntilenna n'a ka wulikajɔ n'a ka timinandiya de ye o de b'a to ni kura o bɛ fiyɛlen don a la bi min ye sécurité d'État ye u ka kuma man ca min ye sécurité d'État ye u tɛ ye kosɛbɛ nka u nɔ o de ka bon kosɛbɛ fala ye n'an bɔra yen kibaruyaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ministre Dawudu kibaruya jatigintaw bɔlɔlɔ sanfɛ k'o man kɛnɛ k'a binna ko AVC b'a la
kunungo an baarakɛ ɲɔgɔn n'o ye Ali 24 ye ale yɛrɛ taara ɲɛda Dawudu kan a b'a ka so a sigilen don a bɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi hali mankan min tun bɛ ka kɛ kunungo Bamakɔ kɔnɔna na n'o ye Maison de la Presse fanfɛla ye a tun bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ denmisɛnninw bɛ ɲinɛ fɛn caman kɔ minisiri olu bɛ yɔrɔ jan ko jateminɛ parce que ni nin kɛra maa dɔw fana bɛ se ka wuli ka na k'u bɛna n'u sen don a la minisiri a tun b'olu baaraw la Ali 24 taara ɲɛda kan kunungo AVC t'a la foyi t'a la ala barika la a bɛ yen bi a bɛ k'a ka baara kɛ an b'a fɔ sa ko min ye nin ko ninnu ye sa n'o ye kibaruya jatigiyantan dili ye kibaruya su dili ye maaw kan ka se ka dɔ bɔ la nka bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la fala ye sabula bɔlɔlɔsira fana fɛ min ye Adama n'a ka cɛdenw ye an b'u fo n'o ye cybercriminalité procureur ye a n'a ka cɛdenw n'a ka brigade maaw a n'a ka substitut an b'u fo baara min b'u bolo u fana ka baara ɲɛ ka misɛn kosɛbɛ tiɲɛ don bi jamana in ko ka ca nka u fana kɛlen don ka taabolo min sigi sen kan bi an b'u fo la kosɛbɛ o ye ka maa caman wele ka ladili k'i ye ni i bɛ se ka ko ninnu dɔw dabila hali o don ko aw yɛrɛ a ye kibaruya dɔ di n'o ye communiqué ye an y'o ta k'o fɛsɛfɛsɛ mɔgɔw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen faamuya cogo di donc ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ baaraba de la jamana kɔnɔ basigi ni lafiya bɛ se ka da cogo min fɛn minnu fala ye i tɛ se ka bɔ a bɛɛ kalama sabula dugu yanfanw de la i b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la anw bɛ min na Bamakɔ n'an m'an cɛsiri n'an ma wuli k'an jɔ n'an ma baara kɛ a ka gɛlɛn fala yanni ka bɔ kuma na Joliba Athletic Club n'ale yɛrɛ taara kunu Coupe du Mali finale la penalty t'a na a sera ka ngɔyi n'o ye penalty 6 don 5 min ye histoire o y'o sɔrɔ k'o don balontan kun banna fu ani fula Joliba Athletic Club ale dusukasilen de ye finale tan u ka maa mafalen bɛ yen n'o ye Mamadu Nɛnɛ Jakite ala ale ka kalifa minɛ a la maa min don Joliba kɔnɔna na kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ sabula min ye tɔn supporteriya ye a y'o kɛ baara caman bɛ Joliba kɔnɔna na ka se ka Joliba yɛrɛ sigi sen kelen kan min ye supporteriw ka ko Mamadu Nɛnɛ Jakite a y'o baara kɛ kosɛbɛ maa min don a y'i cɛsiri yaasa Joliba bɛ se ka taa ɲɛ a ye wari don a la a ye wulikajɔ kɛ a ye cɛsiri sugu bɛɛ kɛ n'Ala sɔnna ma a ka janaja bɛ kɛ sini Bamakɔ min ye Imam Sumare ale ka misiri la stade Omnisport o kɛrɛfɛla la nɛgɛ kanɲɛ 14 waati an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kisi min Ala k'o nɔgɔya an bɛ taa jɛmu Ala k'o nɔgɔya fala Coupe du Mali finale kɔni an bɛ se k'a fɔ sa ko maa minnu kan ka taa finale la olu donna Stade Malien ale ni Joliba Stade ale AS Jara bɔgɔ 1 ani fu Joliba penalty tan ale 6 don min ye histoire ye o semaja o ye 5 don olu fila de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Mali wala an b'a ta ko 64 o kɛnɛ kan nin bɛ dan sigi an ka laseliw la k'an to Tumutu yan n'Ala sɔnna a ma fɛn min mana bɔ Tumutu tɔ la fala ye an bɛna se ka se yɔrɔ dɔw la fana min ye ka lajɛliw kɛ ka faamuyaliw kɛ hali bi yaasa mɔgɔ bɛ se cogo min na ka ko faamu k'a dɔn k'a fɔ jamana a bɛ sira min na bi an ka wuli k'an don an k'an cɛsiri an ka baara kɛ fosi tɛ denmisɛnnin bɔ nɔgɔ la ni baara tɛ i ye nin ho fɛn fɛn kɛ n'i tɛ baara la fu don i bɛ diɲɛlatigɛ ko o ko kɛ n'i tɛ se ka s'i yɛrɛ kɔrɔ i tɛ se ka i yɛrɛ ta i tɛ se ka baara k'i yɛrɛ ye fu don maaw ka ɲɛsin baara ma maaw k'u ɲɛsin sɛbɛ ma maaw k'u ɲɛsin fasojɔ ma maaw k'u ɲɛsin fɛn ma fɛn min b'u ka siniɲɛsigi kɛ min bɛ se ka lakali sini an b'an ta in bila yan bi fala ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na sa k'aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Kasim Traoré an b'i fo Tɔnbɔkutukaw bara kibaruyaw walawalacogo cɛɲi na n'an bɔr'o kɔnɔna la an bɛ segin ka na i n'a fɔ an ka ɲɛmaa da sera a ma cogo min na sibiridon bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ Bamako kɔnɔna la mouvement caman kɛra meeting minnu ni fanga ɲinitɔnw ni walima ni dɔw tun bɔra k'a fɔ k'u bɛ taa kɛ ko k'a ɲini ko partiw k'u kana ci ani fo ka taa se o kɔfɛ maa minnu bɔra k'a fɔ k'u bɛ u hakilina yira ko u ma jɛ ni fanga ɲinitɔnw ka bɔli ye munumunu salon mun kɔnɔna la an bɛna fɛn mun ye kumakan minnu bɔra u da k'o yira aw la malidenw yɛrɛ de bɛ se ka a juger k'a lamɛn bɛɛ lajɛlen ka argument ye mun ye mun fɔ ko ale bɛ fɛ k'o kɛ o an bɛ jɛn ka o lamɛn an bɛ taa parti politiques olu fan fɛ olu ye mun fɔ an b'o lamɛn an bɛ tila ka segin ka na maa mun y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ma jɛ ni partiw ka bɔli ye an bɛ tila ka olu fɛnɛ ta lamɛn. ko maa o maa nana yan bi démocratie tɔgɔ la maa o maa nana yan bi sariya bato tɔgɔ la maa o maa nana yan bi Mali kanu tɔgɔ la k'olu ye sabalibagaw ye u ye maa ladamunew ye maa ladiriw don donc an b'a ɲini u fɛ o sabali o ladamu n'o ladiriya u ka to kɔnɔ halisa jamana in y'an bɛɛ ta ye an bɛɛ ti bɛn hakilina la waati bɛɛ nka a ka kan se ka kɛ bɛɛ ye
k'i hakilina fɔ k'i hakilina yira sariya bonya kɔnɔna la jamana bonya kɔnɔna la. aw bɔra aw nana faso ko la aw nana démocratie ko la aw nana république ko la aw nana retour à l'ordre constitutionnel ko la an ye min kɛ an ye sariya de batu an ye salle ɲini a dira an ma an ko an bɛna manifestation kɛ u ma sɔn an ka don salle kɔnɔ maa si kana mankan kɛ bɛɛ ka taa so ni ala sɔnna a ma faso nin y'an bɛɛ de ta ye faso basigi o de hami b'anw na faso ɲɛta o de hami b'a la jamanadenw gɛlɛyaw b'u ka wuli ka b'u ka ɲɛma bɛɛ ka segin ka so maa si kana mankan kɛ ni ala sɔnna ma an bɛna wele tuguni tile filanin na le combat pour la démocratie était un combat permanent personne ne pourra dissoudre les partis politiques personne ne pourra remettre la démocratie en cause respect à tout le monde rentrez chez vous dans le calme dans la sérénité ne répondez pas à la provocation vive le Mali vive la démocratie je vous remercie. an bɛ fɔlɔ ka militants bɛɛ fo parti politique 101 parti politique caman de nana fara kan donc an b'a militant fo an kun ye militant wele kabini Kayi fo Kidal pour que kana meeting kɛ palais de la culture la ka se k'an ka militant kunnafoni lahalaya min bɛ parti politique kan nka an nana sɔrɔ kulu dɔw bɛ yan nɔ minnu ye baara gɛlɛya an bolo a bɛ ɲini ka kɛ tension ye an ka militants ni u ni ɲɔgɔn cɛ an y'a ɲini bɛɛ fɛ Mali mago bɛ min na bi a mago bɛ basigi la parti politiques mago bɛ min na bi partiw mago bɛ basigi de la donc a bɛ ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka taa so bɛn ani kelenya kɔnɔna na mɔgɔ o mɔgɔ n'a laɲinina sira la aw k'aw mabɔ ka b'u la parti politique présent bɛ na ɲɔgɔn ye ni ala sɔnna u ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ ni u bɛnna min kan o bɛ na lase militants ma donc vraiment ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada aw kana kɛlɛ kɛ mɔgɔ fɛ aw kana mɔgɔ neni aw kana foyi kɛ mɔgɔ fɛ. N'an ye parti politiques lamɛn maa mun bɔra k'a yira k'a fɔ ko olu ma jɛn n'a ye parti politiques ka bɔ k'u ka meeting kɛ baw k'u ka bɔli olu fɛla la ko jamana ko tɛ an bɛ olu ka maa dɔw lamɛn Bumabel Jawara ani fo ka taa se maa wɛrɛ ma olu ye mun sɔrɔ k'a fɔ nin meeting kɛnɛ kan an b'o lajɛ. Les terroristes ont appelé à la mobilisation ko an ka bɔ ka na maa min bɛ se ka fanga minɛ ka d'olu ma k'o ye politiciens ye parce que an y'a ye fanga fɛn fɛn binna politiciens de bɛ jamana ɲagami fɔlɔ tiɲɛnikɛlaw bɛ sɔrɔ ka don kabini dɔw ma bange an sɔmina système min na donc an nana ka na n'a bɛ bi a bɛ bi an bɛɛ bolo an y'o de f'u ye min kɛra Kidal u ye su min bɔ Kidal an tɛ chance d'u ma k'o ɲɔgɔn wɛrɛ bɔ donc ni min don anw b'a fɔ mɔgɔ si ma ko meeting tɛ kɛ an ko an ka don an ka meeting kɛ ɲɔgɔn fɛ de u k'a don an ka meeting kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u ko min an fana ko hakilina démocratie de don an bɛɛ bɛ hakilina de di Mali ko de don palais tɛ mɔgɔ si ta ye an nana u ka appel de répond k'a yira k'a fɔ halala minnu bɛ yan hɔrɔn minnu bɛ yan an k'an jɔ an yɛrɛ la ne bolo bi baara min b'a la ka kɛ fɛn min binna olu bolo an bɛ k'o de latila olu de ye jamana bin ka tilayɔrɔ 3 Agaraw su kɛra olu de bolo Kidali binna olu de bolo Tombouctou binna olu de bolo Ber binna olu de bolo Gao binna olu de bolo olu ko ko constitution ka respecter olu ta don min na Kidal ka Mali sɔrɔsi da ka kan tigɛ premier ministre dɔrɔn na o ye constitution ye a y'u ɲininka n'a sɔrɔ constitution ye mun de fɔ o la e bɛ taa le chef de l'institution le président de l'institution e bɛ wuli ka bɔ yen ka taa n'i ka éléments ye i bɛna ka su to yen est ce que constitution y'o fɔ wa constitution y'o fɔ min donc ne bolo quand on parle de la constitution pour la libre circulation de tous les Maliens bɛɛ ka se ka taa i ta yɔrɔ la ale nana ka su min to yen a k'a bila kunna ko constitution m'o fɔ mɔgɔ mun ye Malien fagatugu n'o ye mouvement armé ye ale kelen nana Mali la yan Bamako yan plutôt ka tila ka olu sara CSC mɔgɔw tun bɛ 5 millions de ta commission suivi de l'accord o tun bɛ 5 millions de ta u b'a ta mun kama parce que u ye sɔrɔdasiw faga parce que u ye Maliens faga u ye ko dɔ kɛ Maliens na ale k'ale to premier ministre la ale tun bɛ ka terroristes sara an ka wari la anw sara wari la bi Asimi de y'o jɔnya ten ka bɔ anw na an b'aw fara ka sɔrɔ fu ma don an ko mun kɛra fɔlɔ o de ɲɔgɔnna tɛ kɛ o ye mun ye fɔlɔ u tora yen mɔgɔw fagara mɔgɔw banana
ango u ka éviter jamana be yɔrɔ min na jamana mago tɛ tufatufali la jamana be yɔrɔ min na mago bɛ basigi la an ko an ka taa ɲɔgɔn fɛ o de ko an y'o de fɔ an ko fanga in an b'a protéger n'an ni n'an ka nafalansi ye fɛn o fɛn an b'o de bon an b'a fo kosɛbɛ an b'a ɲini bɛɛ de fɔ a ba la démocratie jumɛn démocratie a démocratie dɔn démocratie nana sɔrɔ démocratie b'an fɛ mais démocratie ka bolo an t'o dɔn le collectif Senghor plus on est toujours engagé an y'o de fɔ kabi an ko de ko san duuru ka di Asimi kabi mɔgɔ bɛɛ et puis ala kun ka dama ala y'a wasa dama an b'o de kɔrɔ wa an b'a kɛlɛ kɛ fo k'a wasa. An bɛ taa an ka kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la Gabɔnkaw bara ka kɛ ni mɛkalo tile 3 in ye Gabɔn jamana kuntigi ni o ye Brice Clotaire Oligui Nguema ale kɛlen ka sɛbɛya sɔrɔ jamana kuntigi sigi kalataw la o mun kɛra ka kɛ ni avril kalo tile 12 tɛmɛnen ye a jɛra ka taa ka lilikan kɛ prestation de serment ni o bɛ tali kɛ a ka jamana kuntigiya baaraw daminɛni na fɛn mun ye kɛnɛ belebeleba mun ni a kɛra jamako dayenbaw maaw bɔra diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen a ka jamana kuntigi welelenw ka bɔ farajɛla jamanaw fo ka taa se farafina jamanaw kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ kɛnɛ in kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaa tɔgɔ la an ka jamana minisiri mun ka ca ɲɛtilen don kɔkan caw ma Abdoulaye Diop ale kun bɛ yen nɔ ka se ka taa Mali jamana nɔnabila kɛ ni investiture walima ni kalikan ta kɛnɛ in kan ka baaraw daminɛ Gabɔn jamana kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko Gabɔn jamana n'a ye k'a fɔ ni fanga dafiriw kɛra k'a fɔ jaso kɔfɛ ko jamana ɲɛmaa kɛlen ka farancɛla fanga ka kalo 20 k'a kɔnɔna la ko ka a laɲini a ka se ka segin ka na ordre constitutionnel ni o ye sariya kɔnɔna ye ko o mun kun laɲinina a ka jamana kɔnɔdenw ni diɲɛmaa fɛ k'o de la Gabɔn jamana maaw u y'a lajɛ ka kalafiliw kɛ kalafili minnu kɛra marisi kalo tile 29 ka taa bila avril kalo tile 12 la ko kalafili minnu ye sebaya di jamana kuntigi ma o de la ko a bɛna baaraw daminɛ ordre constitutionnel kɔnɔna la baara mun n'a yɛrɛ k'a fɔ ko ani bɛɛ lajɛlen bɛ jɛn o bolo ɲɔgɔn ma hakaja fo ka taa se u ka jɛɲɔgɔnbaw n'u ka partenaire baw ye minnu bɛ jamana kɔ kan k'u bɛɛ lajɛlen bɛna to bolo ɲɔgɔn na yaasa baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ka bɛɛ lajɛlen munafa. Togokaw bara koro kɛra o ko mun ni a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ bawo ni waati in na Togo jamana kuntigi ale bɔra jamana ɲɛmaaya la ni ka a place di Jean-Lucien Savy de Tove jamana kuntigiya place dira o ma nka a yirala k'a fɔ halisa jamana kuntigi ni o ye Faure Gnassingbé ale de ye jamana ɲɛmaaba ye bawo fɛn kura dɔ ni o sigira ni Togokaw y'u ka sariya sunba yɛlɛmali mun kɛ ni o bɛ sebaya di wasabulon ma n'u b'a wele ko régime parlementaire o régime parlementaire n'u b'a wele ko conseil o de ɲɛmaaya o taara ka a di jamana kuntigi kɔrɔ ma Faure Gnassingbé bawo ko ale mun ye conseil président ye ale de bɛ jamana kuntigi k'a bɛɛ lajɛlen ka sanfɛ jamana kuntigi bɛ baara kɛ n'ale de ka yamaruya kɔnɔna ye jamana kuntigi mun sigilen filɛ nin ye ni o ye Jean-Lucien Savy de Tove ni a si bɛ t'i jɔ san 85 hakɛ la ko a tun bɛ fanga sinamatɔnw de la bawo a tun bɛ parti kɔnɔna la parti mun ni o ni fanga fanfɛmɔgɔw tɛ ɲɔgɔn kan fɔ nka ka kɛ ni sariya sunba yɛlɛmali ye u ye mun kɛ fɛn mun ye mɛ kalo la san 2024 ko o de ye yamaruya di wasabulon ma wasabulon faralen ɲɔgɔn kan duguma wasabulon fo ka taa se sanfɛ wasabulon ma ni o ye Sénat ye ka conseil sigi conseil mun ni o bɛ kɛ jamana sanfɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛ o conseil mun ni a ɲɛmaa bɛ jamana kuntigi kɔrɔ bolo a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye wulikajɔ ye nin ye baara ye u na o kɛ ka se ka yɛlɛma kura don Togo jamana kɔnɔ la nka ko in kɛlen fɛn mun ye maa caman olu bɛ ka bɔ fanga tinamatɔn olu bɔra k'u ka nisɔngoya yiraliw kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko Togo jamana kuntigi bɛ ka baara mun kɛ ka fanga kɛ u yɛrɛ sagoya ye ka constitution k'a yɛlɛma k'a bɛn ni u yɛrɛ diɲɛko ye ko olu tɛna jɛn ni o wale bawo k'u bɛ ka baara mun kɛ n'i y'a ye de u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ cogo min na fɛɛrɛ mun b'a to u ka fanga ɲinitɔn walima u fanfɛmɔgɔw u bɛ se ka u si kɛ fanga la cogo min na bawo ko nin ye wale ye ka se ka dolan yɛlɛma o ni ɲɔgɔn cɛ yɛlɛmali cogo foyi kana don a la fɛn mun ye fanga kana tila o ni maa si ni ɲɔgɔn cɛ ko nin ye o fɛɛrɛ de tatɔ ye Togo jamana kuntigi ani a fanfɛ maaw fɛ. An bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la Côte d'Ivoire jamana fanga
ŋwaradabagaw olu ye wulikajɔba kɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la n'i y'a ta k'a lajɛ manifestation ani faraɲɔgɔnkanw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ nka ka kɛ ni fanga sinamatɔnw ɲɛmaaba minnu bɛ yen nɔ ni jamana ɲɛmaaso walima jamana kiri olu bɛ ka olu labɔ k'u tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye jamanakuntigi sigi kalata nataw la baw u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko dɔw bɛ yen sɛbɛnfura bɛ olu jɛn ani fo ka taa se fanga sinamatɔ ɲɛmaaba minnu bɛ yen nɔ ni o ye Tijani Camu ye o kɛmɛ ka a yɛrɛ k'a fɔ ko ale ka jamanadenya sɛbɛn ni o y'a ka nationalité ye ko siga kɛn bɛ o la ko o ko ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔnɔna la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la maa dɔw farala ɲɔgɔn kan ka bɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ k'u tɛ jɛn ni nin wale ye bawo ko baara min bɛ ka kɛ jamana marabagaw fɛ ko a baara bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ka se ka fanga maa minnu bɛ yen nɔ n'u b'a dɔn k'a fɔ k'olu bɛ se ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin u ma kalafiliw la o yɛrɛ sigalen don maa mun na k'a fɔ k'u bɛ se ka sebaaya sɔrɔ u ka manifestation kɛlaw ka fɔ la ko jamana ɲɛmaaw sigalen don k'a fɔ maa minnu bɛ se ka na sebaaya yɛrɛ sɔrɔ ka fanga minɛ jamana ɲɛmaaw la k'u bɛ ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin o maaw de ma o cɛbɔw de ma yaasa u kana se ka kɛ cɛbɔ ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la ko ka se k'u senkɔrɔma cɛ manifestation kɛlaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu tɛna sigi ka nin ko in lajɛ k'u bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la fanga kana kɛ walima fanga kana kiri yɛlɛma ka taa a yɛrɛ ka bolo kan ka kɛ a diɲɛ ko ye ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ yaasa jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ni hakɛ mun ka kan ni o ye bɛɛ lajɛlen ka se ka kala ta walima bɛɛ lajɛlen ka se k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ cɛbɔya nɔfɛ ko o hakɛw ka se ka di jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma cogo min na an bɛ taa Cadikaw fɛ yen nɔ Cadi jamana ɲɛmaaw u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ye maa dɔw siga kɛra maa minnu na ni o kun y'u kɛ maa jugu ye ko Cadi ani Sudan dancɛw la u ye o maa ninnu ka u lajɔ bawo ko kulu marifatigiw minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ to ka Cadi ani Sudan dancɛ maa minnu bɛ yen nɔ dugudennin minnu bɛ yen ka to ka u sɛgɛn kosɛbɛ ko o de la u ye nin maa kofɔlen ninnu ye siga kun kɛn bɛ u la dɔw kun kɛn bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa mun kɛlen ka u sigiyɔrɔ bila n'o ye réfugiés ye ko olu maaw dɔw de don nka ko finitigilakaw ye sɛgɛsɛgɛli cɛɲumanw de k'u la ka u kunbɛn ko ɲuman k'a lajɛ ni mɔgɔ juguw tɛ yaasa gɛrɛntɛ ni gɛlɛya wale mun bɛ ta ka ɲɛsin maaw ma dancɛw la a kana kɛ o dɔ ye ko farafinna kunnafoni sira min bɛ yen nɔ ni o ye agence presse africaine kibaruya bɔra o de yɔrɔ ko Cadi finitigilakaw sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'u y'a ye k'a fɔ maa ninnu n'a sɔrɔ réfugiés don walima n'o tɛ k'u y'u bila kiiritigɛlamɔgɔw ka bolo kan ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ maa minnu minɛna u kana kɛ tiɲɛnikɛlaw ye nka ko nin waati in na u ye dancɛ kɔnɔnaw la Cadi ani Sudan dancɛw k'u ye a kologiriya ka finitigilakaw bila ye yaasa ka se ka maa juguw kana don dancɛ in na ka se k'a fɔ k'u bɛ taa dankari kɛ maa nanamasumaw la n'o ye civil ye ko sécurité fanga a bɛ ka bonya halisa ka taa ni dancɛ ninnu na n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa Nigériyakaw bara diɲɛ kuru kara fɛn mun ye finitigilaka minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ munumunu salo kɛ fan bɛɛ n'u bɛ wele ko Interpol olu ka jateminɛli dɔ y'a yɛrɛ k'a fɔ ko mobili suɲɛ a wale bonyana kosɛbɛ Nigériya jamana kɔnɔna la bawo k'u ye taara jateminɛ mobili 150 hakɛ mobili minnu ni u bɔra Kanada yan fanw fɛ a dɔw bɔra Pays-Bas yan fanw fɛ ko o mobiliw taara u yɛrɛ sɔrɔ Nigériya jamana kɔnɔna la a mobiliw bɛɛ lajɛlen ko u taara suɲɛni sira de fɛ bawo ko n'i y'a ta k'a lajɛ mobili ninnu ko u bɛ bali ka tunu ja maa dɔw de bɛ yen nɔ minnu ka spécialité minnu ka dɔnta ka bon kosɛbɛ mobili suɲɛ n'a ɲɔgɔnw la ko ɲininiw de taara kɛ sababu ye ka taa bɔ nin mobili 150 hakɛ kan Nigériya jamana kɔnɔna la o de la ko u sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa nin wale jugu in a bɛ waati bɔ nin suɲɛni wale in u tun bɛ k'a laɲini mobili minnu bɛ bali ka tunu mobili min bɛ bali ka suɲɛ u bɛ taa fan jumɛn ko sɛgɛsɛgɛliw de kama u taara ye k'a fɔ ko ja a caman bɛ taa Nigériya jamana kɔnɔ fo ka taa se diɲɛ jamana tɔw ma ko n'i y'a ta k'a lajɛ mobili 100 ani kɔ fo ka taa se mobili 6 ma minnu taara fan wɛrɛ fɛ ko nka nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛna bila sen kan yaasa a bɛ bɔ sira min fɛ a bɛ tɛmɛ yɔrɔ min fɛ maa minnu da bɛ se ka don ni suɲɛni wale na ka bɔ fo kɔkan jamanaw la ka na se Nigériya jamana kɔnɔna la ko ka se ka o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan yaasa nin suɲɛni wale in dan bɛ se ka siri a la cogo min na an bɛ taa Amɛrikikaw bara yaasa ka bi kɔkan kibaruw kun cɛ Amɛriki jamana kuntigi a ka fanga warada bamusoba mun kun bɛ yen nɔ ni o ye Kamala Harris ye a yɛrɛla k'a fɔ ko Kamala Harris a furukɛ gɛrɛntɛ dɔ taara ka a ɲɛsin a ma gɛrɛntɛ mun ni a kɛra jamana ɲɛma Donald Trump ale ka fanga fɛ bawo ko nin ko in maa wɛrɛ kɛn bɛ k'a ye k'a fɔ Kamala Harris nɔfɛmaw ko nin ye
tasarali de walima nin ye kanko de ye bawo ko Kamala Harris n'a ma ye k'a fɔ ale tun bɛ jamana kuntigi kɔrɔ Joe Biden ale ka fanga ɲinitɔ de la wa ale fana kɛra fanga ŋwaradaba ye Donald Trump la ko o de la ko a cɛ tun bɛ baara la yɔrɔ mun na ni o bɛ tali kɛ u ka ladala ko fɛnkɔrɔ mara yɔrɔ musée dɔ kɔnɔna la tun bɛ baara kɛ o conseil d'administration la ko nin waati in na ko Donald Trump ka fanga y'a ɲini k'a fɔ k'u bɛna Kamala Harris ka a cɛ ka a bila ka bɔ baara la ka bɔ nin musée kɔnɔna in na nin ma yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ ka politiki ka o don jamana sira wɛrɛw la bawo ko nin sira mun ye sira mun bɛ tali kɛ seko ani dɔnko la yɔrɔ kɔrɔlenw olu lajɛli so ko o ni politiki ko man ka kɛ ɲɔgɔn ye sira la cogo si la hali n'a sɔrɔ politiki ko bunakun kan u tɛ fan kelen fɛ k'o man ka kɛ sababu ye ka se k'a fɔ k'u bɛna nin cɛ in k'a bila ka bɔ a ka baaraw la bawo ko a bɛ baara mun na pɔsi in tɛ pɔsi politiki ye ko nka ko in ye politiki ko donna a kɔrɔla la ko cɛ kan ka to yen a k'a ka baara kɛ ni o ye Kamala Harris furukɛ ye ko olu bɛna wulikajɔw kɛ u kan ka taa se fan o fan ma kiriko fan o fan ma yaasa ka se k'u ka laɲiniw kɛ a ka se ka to nin na politiki ye politiki ye jamana baaraw o fana jamana baaraw ye k'o kana don ɲɔgɔn kɔnɔ bawo n'o donna ɲɔgɔn kɔnɔ a bɛna kɛ tajuru sara walima furugufurugu min bɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o don sira bɛɛ lajɛlen fɛ seko ni dɔnko siraw ani a ɲɔgɔnko caman ninnu de fana bɛ dan siri an ka bamanankan kibaruw la ka kɛ ni bi tɛnɛdonya ye mɛ kalo tile 5 san 2025 sɔgɔma kibaruw kɔnɔna la an b'aw fo ka koɲuman dɔn Falaye Keyita ale tun bɛ ka jaw yira aw la ani nɛgɛ karafew ka a fɔ ko an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wula fɛ kibaru wɛrɛ la ka se k'o lase aw ma yan'o cɛ a k'an bɛn. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 n ko 98 10